nana nga yani alikana mamin be no kan nali awaikado na kera wilibali awaikado bitalike maminga ode awaikado maye na be awa makisal na bu kofo Union Africaine onyema ba awaikado odo akode strategique la ne jetemineke bi ndendo kalo kleta ani duru abina le an fe jamana ngondana ana kundi dore hali no ya soro awaikado ajira la ko bara nyoya abina ler dama abina okeya mi ye shoni masigi fan wero kan ka fo ka bino buluda akoni ya jetemine Senegal ko nyema ba no be awaikado Union Africaine onyema ba kofo leader wati abichu anga aeroport baina mimbe awaikado bilibili international awaikado Modibo Keita tokola aeroport mimbe okofo akoni ya laje colonel Ashimi Goïta président de la transition ajira la ka fo ko ale debita abismillah akwa ka agenda konona abina wulika joni chesuruke ni awaikado transition nyema ba ubina njwanyi kuluba ako president minfleni minya awaikado makisali ana o temene ngo kabui ani ashimi mana bara nyo ya dabo ani ka mo oni anga mo bisoro ka nywaye o temene ngo miye kuna funi dilo bisoro ka awun blasira ni chika minumbe ani hakilina minumbe ko ni aje temene hali no ya soro minya officiellement amafo maye makisali bina dingama diga temina transition tabulu awaikado makisali abina do foka bisuma kala halia abina do foka adika do mabina ni kono do mimbe na ko war ka ko fo no luminembe awun fa abina ni kana do fo awaikado ni mbela jilika ko makisali min fleni ni je temene ke baye ka fo awaikado yana leka wulika joke Umaru Sisago ambalo president do na besede wo tokola alen ni awaikado for nyasimbe o fana tuko ka ka nyamai nunu fana kunyi wulika joke wati temenuna kasi aunga jamana ngondana ga yano cho utara Alassane Dramane Ouattara utaro defi ni ka soroka na awaikado anfa do were tekui ka wulika joni chesuru ke min bisika to halibi min nya awaikado gele minumbe ani awaikado bangama minumbe bisika banchugumi akoni visiti min fleni kwa bisika do sira min ve oti dore ko divar ni Mali soro sibina ni konondo imanga mimbe anyugo nyi tako flana mino bina buluda awaikado ni bitalike oka Union Africaine nyama ba na bora awaikado anfa ka bi kunda chadi kan sabu chadi ka ufana fi ndoko minya awaikado bisi basa onyo onye ne do kosobe min bitalike transition to bi fara kunda maka ngel ma doti fara kunda maka ufana nyonye mbe awaikado chadi ka ufi ko na wulula mina dona na tawla ana fasire ana to onye fo monyina musa sa kamara ni nya ka fasire l'indépendant uka bidomboli ibunya bala Marmbe nyama bunyanye asebe koro jaranyi nouvelle origine ne ba ale samaka girana onye demba konti ke akumara ako kwanga ta gawo nantara gawo ibe na eka foko kunu dimashido na bena utikalo kletan nanima samba fla ane samugo ane fla munye gawo ko ni mbora inna fodda kono ni je kuma ke mashitole ko boli kunkute dore munye force barger ni nabe france ga keleke choko fo ato damadanu munolu banga jamana kona la kerengere la gawo ko kletan sabadiruma kuka kusoni kaso bela jirenche kabo anga jamana okona la abana munye fatrika bay noye demba konti ako kunu ko gaw ko bora demison fara makoro kan manifi ne bora inna follara bolomba la ni kuto dore munye force bargani abise ka taka botu muna anga jamana okona la abana oro okumu kona la munye gaw ko ni bora kosobe kuka dusma kasi kaira kanya si munye force bargani ma uira be tabolo muna anga jamana kona la gaw fu kata bla munye ansango o mara okona ula akoni ya jitemena kala mamunu mbora kunu katama nabe gawko kofo ukeleme ka jalaki jumene bi muye force bargan game domina kombi gaira ka fo ko muye force bargani ko sigata la ko mamunu be demeta ka terrorisme ku segere mamunu be demeta ninga bamanji nunu ku segere wa unu be jamba jugudo la wala sa anwa jamana abisega dafri tugumna ko ataki chaman ko obeta ka anwa soro ka ku segere ko ni yaji temina ka leje kibe na ka fo ko force bargan nyama ko otengunu mbala kosobe odo kum kono la munye ni tama kala nuni ko bayini muye francis sura sufe adamadanu mumba anga jamana konala le sabade bu bulo ukugwa kusoni kasaw bela jileche abo anga jamana okonala ne manunu yaira albi nabe gawko kufo ko munya ataki munna ataraka an walla kana ba ku segara utikalo klewolon vla sam bafla ane samgo ane fla o tesidika ofe na wasro sibinani ane fla kono onin turan koina gawko ko yaira ka fo ko bolo don ngoni ko ko abeshi france la kosobe sabe ko france be ga demeta ka terrorisme ku segara an songo marala menaka marala ko kata blamuye gawo marala ko baski balio balia no be ame domna kombi ale ka damina gawo kata blamuye sevaro usiraka ko cheno te musono do ko muye france bargani ko ale nodo oro kum konala ko bayini muye force bargani fe ko ferani dabali bela jilen tige kle sabadu bu bolo ko bo muye gawo konala ko yani ko akajuguba patrick baga fola wala saka gawo kanu ngani babu ninga atoka asinsi ibe na ka fo wati mu yira la ko ni ataki ataraka anga kansegere muye tesiti o mara konala
la dimanche do mu ye uti kalo kile 7 an ka chef d'état major ale bɔra ka kunnafoni nin ka a shɛlɛ kunnafoni mun kɔnɔna na n'a y'a yira k'a fɔ ko bingale mun n'a taara ka an ka lakanabaw sɛgɛrɛ ta terrorisiw fɛ T-City mara la ko siga tɛ fɛn mun na ko dɛmɛ dɔw yira ko drone dɔw yira sanfɛ mun ye dɛmɛ kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin mun ye nin terrorisiw ma walasa mun ye an ka kan ka a bɛ se ka bin cogo min na o de kun kɔnɔ la mun ye Gawukaw kɔni u k'u tɛ fɛ ka 2 mɛn ɲɛmaa k'u tɛ fɛ ka 3 mɛn wa tile 3 de bɛ mun ye force Barikani bolo k'u k'u ka kuso ni kasa bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ mun ye Gawo kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ Demba Konte ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mɛga ɲɛmaa i bonya o b'a la Boubacar Traoré Bete min ye awai k'a dɔn nin ko in ma bali ne la sabu tubabuw ka kegun u bɛ anw na sunɔgɔ de k'a na ɲina n'o tɛ waati dira Barikani ma u ka taa ka bɔ yen u bɛ k'u ka kuso n'u ka kasaw cɛ nka u n'a ta bɛɛ u bɛ fɛ ka dili juguw turu anw fɛ yan min bɛ se k'a to hali bi tiɲɛni o barika bɛ se ka cogo min bɛ se k'a to hali bi u ka ɲaga minnu dalen bɛ yan fan minnu b'o kɔnɔ o fɛnw bɛ se ka tɔɔrɔ cogo min nka Gawokaw ye wulikajɔ min kɛ nin ye o b'a jira k'a fɔ jɔn ko Ala u fana tɔɔrɔlen don o tuma hali bi fasiri an bɛ taa min ye awai k'a dɔn Abdulayi Jarakɛ awai k'a dɔn ale kuma bɛɛ a Boubacar Traoré Bete a ko awai k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ ka kɛ min bɛ se k'a to jamana sanfɛmaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'o ye sɔrɔsiw ye minnu awai k'a dɔn n'u minɛnen bɛ anw fɛ yan o waati kelen de la anw ka kiiri tigilamaw kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ min ye awai k'a dɔn mandat de dépôt k'o da sɔrɔsi 49 min bɛ yen n'o ye Côte d'Ivoire sɔrɔsiw ye n'u minɛna ko mercenaires don siga t'a la an ye sɔni turu mercenariat in kan u minɛna u datugura kiri maa y'u datugu u datugura Sule mandat de dépôt n dɔgɔ Mali a jamana fo cɛ ka kɛ cɛ ye cɛw ni min bɛ bɔ a tɔ la so o bɛ bɔ sa nin kɔni nin sen kɔni b'o wolo kuma banna kaso bon kɔnɔ kuma ɲɛna an bɛ taa min ye fasiri ye awai k'a dɔn kuma kɛn b'a kan Ablaye Jara ko n'i ye jateminɛ kɛ Côte d'Ivoirekaw ka sɔrɔsi minnu bɛ yen ni hakili b'a la juillet kalo tile 10 san 2022 Bamakɔ aéroport ba in na an ye tɛgɛ da u kan ka sugu kɛ k'a jira la k'a fɔ ko mercenaires de don k'u nana awai k'a dɔn tiɲɛni ta ka ɲɛsin anw ka jamana in de ma olu maa minnu filɛ nin ye n'u minɛna Boubacar Traoré Bete siga tɛ min na a bilala kiiri tigilamaw ka bolo kan kiiri kɔni tigɛra awai k'a dɔn k'a fɔ min ye pôle judiciaire mɔgɔw awai k'a dɔn ani lutte contre le terrorisme ani crime organisé olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin tɛ dɔwɛrɛ koyi ka bagama yɛrɛ dabɔ ka ɲɛsin anw ka jamana ma ka lagosi ta ka ɲɛsin anw ka jamana dɔw ma o kumana u ye kiiri min bɔ k'a bin o tɛ dɔwɛrɛ koyi ka ninnu minɛ k'u datugu u ka taa dɔ kɛ kaso la ni baaraw ka se ka ɲɛ sɔrɔ fasirikɛba ko a ko kumana sa min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye a bɛ jira k'a fɔ hali bi a min ye wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ yen n'a bɛ faamaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar Traoré Bete o ma dan sira la hali bi dɛ a baaraw bɛ ka ɲɛ sɔrɔ a don n'a nataw la n'o fana wolola min na an n'o ɲɛfɔ fasodenw ye Ablaye y'a jira a ko awai k'a dɔn nin maa kofɔlen minnu filɛ nin kibaruya in bɔra ka bin k'a jira k'a fɔ enquête judiciaire o dayɛlɛlen bɛ ninnu juguya la o kɛra juillet kalo tile 18 parquet min bɛ yen n'o ye parquet général yalasa ka se ka bugunatigɛ yɛrɛ jɛlen k'o di maaw ma nin ko in kunkun n'a ɲɛɲɛ ye mun ye ka se k'a ɲɛdɔn awai k'a dɔn wulikajɔ kɔni kɛra ka enquête ta k'a di awai k'a dɔn gendarmerie enquêteur dɔ ma olu ka wulikajɔ kɛ ka enquêtew boloda a k'u ka enquêtew kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ nin maa kofɔlen minnu filɛ nin siga t'a la koyi u bɛɛ ɲininkara de kelen kelen o ɲininkali ninnu awai k'a dɔn jaabi min fɔlen filɛ nin a bɔ ka bin ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen surusu a jubaju o bɔra awai k'a dɔn jaabi ninnu de yɔrɔ ninnu filɛ nin awai k'a dɔn a jirala k'a fɔ atteinte à la sûreté de l'État awai k'a dɔn u y'o ta ka jamana sɛgɛrɛ wa o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛn caman wɛrɛ bɛ yen awai k'a dɔn nɔ minɛnen bɛ ni min ye a ko waati kelen de la kiiri tigilamaw bɛ ka baara kɛ nin cogo in na k'u minɛ u datugura u datugulen kɔ min ye awai k'a dɔn cɛdenw wulilen don n'o bɛ sanfɛmaw kofɔ jamana ɲɛmaaw damadamaw u yɛrɛ damaw wulilen don u bɛ ka ɲɔgɔn ye yalasa ko in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min bɛn bɛ se ka kɛ a la cogo min o de kama min ye ONU maaw ye olu y'u sen don tulo na koyi sabu ONU maaw nana awai k'a dɔn yalasa bɛn bɛ se ka sɔrɔ a la vice secrétaire général min bɛ yen Nations Unies tɔgɔ la n'o ye awai k'a dɔn Nigériyakaw ka muso ye n'o bɛ Amina Mohamed kofɔ ale kɔni y'u ye wulikajɔ kɛ ale ani envoyé spécial de l'ONU pour l'Afrique de l'Ouest Mohamed de Saleh Anadif ale fana kalo tile 11 n'o ye utu kalo ye u taara Alassane fɛ yen Alassane tɛmɛnen kɔ u nana Baba colonel fɛ yen Ntɔma Jalabana Hashimi wa i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔ Fori Ɲasinbe ale fana ye dɔ sɔrɔ a la nka nin fɛn fɛn filɛ nin ɲɔgɔn ye min kɛra Abidjan min kɛra Mali la ani n'a don ka bɔ fɛn fɛn kɛra maa si t'a dɔn a kun ye min ye maa si t'a dɔn disons a jaabi kɛra min ye a n'a wolola min na nka siga tɛ min na Hashimi kɔni u selen a fɛ yen a ye sɔnni sigi min kan kosɛbɛ o ye
anw ka laɲiniw de an ye min fɔ min je away ka dɔ Nations Unies maaw ye an ye min fɔ MINUSMA maaw ye an ye min fɔ min je away ka dɔ farafina ɲɛmaaw ye an k'u ma de u k'a fɔ Côte d'Ivoirekaw ye jongo ala anw filila a yafa ma an ye min kɛ a ma bɛn kelen filanan ye min an ye fo ka dugukolo meleke anw t'an to Côte d'Ivoire bilen ka yamaruya di yɛlɛma away ka dɔ ka fɛɛrɛw tigɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali away ka dɔ k'o bɔ a dabolo kan n'i ma malo n'i ma siran ka sɔrɔdasiw bila ka na bingani waleya ta ka ɲɛsin aw ma i yɛrɛ b'a dɔn i jo t'a la so n'i minɛna i yafa n'o de bɛ kɛ sababu ye k'i labila i t'o deli wa a banna pewu kuma wɛrɛ tɛ o kɔ n dɔgɔ peuple ivoirien peuple malien nin bɛɛ ye peuple kelen a bɛɛ farafin joli de bɛ bolo a bɛɛ la Ivoiriens ka u sigi k'u miiri i ti sɔn min ma kana sɔn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka k'i la i ka jamana wɛrɛ la i ti sɔn min ka k'i ka jamana na kana sɔn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ i ka a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ maa wɛrɛ jamana wɛrɛ la a ti ɲɛ ka sɔrɔdasi maa 49 ta ka maramafɛnw d'u ma ka na n'u ye jamana kɔnɔ e k'i sigi ko wayi ko n'olu tɛ sariya kɔnɔ ko k'u la segin ka taga ko jɔna n'o bɛ kɛ cogo di ko sans délai minnu bɛ segin ka taga o bɛ mais an bɛ situation min na n'an bɛ taabolo min na f'u ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn mun na karisa sɔnna ka nin kɛ wa ɲɛma ni sɔrɔdasi 49 mun nana jamana in kɔnɔ u nakun ye fɛn min ye fɛn caman de bɔra a ko in kɔnɔ la ayiwa u nana jɛkulu min tɔgɔ la olu bɛɛ forila ka bɔ olu bɛɛ y'u fori ka bɔ MINUSMA wo Nations Unies bɛɛ forila ka bɔ bɛɛ y'i fori bon hali bi Alassane sigilen don a dɛmɛbaa dɔw bɛ yen olu bɛ fɛ ka Mali ni Côte d'Ivoire kari ɲɔgɔn awɔ an kana kɛ Alassane ko ye an kana kɛ Assimi ko ye abada an ka kɛ an yɛrɛ ka du kɔnɔ ko ye kosɛbɛ a banna n'i filila bɛ yafa de deli kosɛbɛ e ka bɔ dugu kɔnɔ ka na maa dɔ sigilen sɔrɔ i ka du cɛmancɛ la i tɛ maa min dɔn i t'a kalama marifaw b'a bolo muruw b'a bolo i t'a nakun dɔn e dun ka denbaya bɛ so kɔnɔ a bɛɛ sɔɔri bɛ so kɔnɔ yen i t'a nakun dɔn e bɛ na dɔrɔn karisa bɔ kɛnɛ ma wa ayi i b'o minɛ i b'a minɛ dɔrɔn k'a labɔ wa mun y'a se yen i b'a sɛgɛsɛgɛ de fɔlɔ k'a se a dan na kosɛbɛ n'a sera a dan na ni kun min y'a se n'i y'o ɲɛdɔn a banna i bɛ fɛɛrɛ min kɛ i b'o kɛ a banna mais ka wuli ten dɔrɔn ka bingani waleyaw ni kɛwale dɔw ta ala ni ko politiki ko ya n'a ma sabali politiki b'a mago sa nin tɛ foyi bɔ sɛden ni sɔngɔ la farafina politicien ninnu caman bɛ yen politicien tɛ dɛ yɔrɔ Assimi tɛ politicien ye abada sɔrɔdasi don Alassane dun ye politicien de bɛɛ b'a dɔn a kɔlen hali ka Côte d'Ivoire sɔrɔ a tɛgɛ maana bɔra Mali in de la kosɛbɛ o kɛra a ka denbaya bɛɛ tun bɛ yan a bɛɛ tun bɛ Mali in na yan ayiwa baasi tɛ ala ka ɲɛ o tuma hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka jisuma k'a furu ye nɔgɔ hali bi an bɛ don fasiri kɔnɔ Ablaye Jara a kuma bɛɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye away ka dɔ le 11 août tɛmɛnen n'o mɛ away ka dɔ u taara Togo fasiri kɛ b'a y'a jira k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdasi ninnu ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na a ko de siratigɛ la min ye away ka dɔ n'i ye jateminɛ kɛ lakana bɛ se ka boli anw ka jamana kan cogo min o fɛɛrɛ n'o dabaliw de bɛ ka ɲini nka kunnafoni yɛrɛ kolomayɔrɔ ye min ye sɔrɔdasi maa 49 min bɛ yen n'u minɛna Côte d'Ivoire tɔgɔ la mercenariat a sinsin kɛra o kan kosɛbɛ kiiri tigilamaw ye sɔni turu o kan wa min ye away ka dɔw minɛna ka bila su mandat de dépôt n'i t'o cogoya dɔn o kɔrɔ de y'a ye u bɔra away ka dɔ bilala koyi u taara di away ka dɔ min ye kasobonba u taara di o ma o kuma u bɛ kasobonba la kuma de filɛ nin ye ala k'a ni sababa bɛɛ fasiri filɛ min ye away ka dɔ Ablaye Jara a ka fasiri don u ka bidon bɔli bonya b'a la marimakɛ ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne y'i bolo bɔ mun ye fasiri mun ne bɛ bɔ n'a ye an ko a ma ko Suwari de Bamako Suwari ko di maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Yusufu Konate ɲɛma a bɛɛ na ta ko Musanin ta ye kɔmɔ ye nka kɔmɔ mana bɔ Musanin ka boliki dogo a ka kɔmɔtigiya o jɛlen tɛ siga t'a la ni ye Yusufu Konate a kumara a ko mission des Nations Unies ko Mali na a ko fɔra a bɛ MINUSMA a b'o ko fɔ ko siga tɛ fɛn mun na k'u ka rotation n'a bɛ cɛ minnu bɛ na cɛdenw tɔ k'u nɔna bila jamana kɔnɔ la ko bi ko a baaraw k'u bɛ daminɛ ne Yusufu Konate a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ MINUSMA ko a bɛ nin ka waatinin bɔ ko min ye MINUSMA ani an ka jamana marabaaw kɔni gɛlɛya belebele ko o donnen don an ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya in taara wale fɛn na ko n'u y'a jira k'a fɔ ko mun ye MINUSMA u tun bɛ cɛdenw minnu bila ka na cɛdenw dɔw nɔna bila jamana kɔnɔ la yan an ka jamana marabaaw y'a jira k'a fɔ ko o baara kɔni ko o ka jɔ Patrick b'a ka fɔ la a ko taa ni ka segin caman kɛra walasa mun ye MINUSMA u ka cɛ ka na dɔ nɔna bila n'a bɛ rotation ko fɔ a baara ninnu bɛ se ka daminɛ tan Patrick b'a ka fɔ la a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka Mali marabaaw ye nin kɛwale in ta ka MINUSMA k'a sɛgɛrɛ cogo di a ko ni hakili b'a la i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na sɔrɔdasi 49 mun n'a bɔra Côte d'Ivoire jamana na juillet kalo tile 10 ka na an ka ba Maliba o kɔnɔ la n'an ka jamana marabaaw y'a jira k'a fɔ k'u bɛna dɔɔnin min kama sariya sɛbɛn foyi tun t'u bolo wa danganiya foyi tun t'u bolo u nakun foyi tun tɛ an ka jamana in kɔnɔna o la a ko kabi o dɔɔnin kama i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye
minishima ananga jamana marabao gele akoni ko anana dun ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o de kum kɔnɔ la mun ye mari banabaaw y'a laɲini k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ni surasi 49 in u kun nakun ye kana minishima kɛlɛkɛcɛ dɔw de nɔnɔ bila wa a nɔnɔ bila an ka bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini o de kum kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jumado n'o bɛnna uti kalo tile 12 ma mun ye alimanw ka maa mun bɛ n'ale bɛ minishima tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen na hali bi u ka défense fana tɔgɔ la o ye kibaruya kɔni k'a bɔ k'a bin tɛ cari o y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye rotation ko o baaraw bɛna jɔ wa mun ye alimanw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ la yan k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka segin n'u ye so ka Patrick b'a ka fɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko n'i pan ka sɔrɔ kotigi ko a ma pan e ma i bɛ panko 2 o kɛ mun ye alimanw ka ministre mun bɛ n'a ɲɛsinnen n'u ka défense ma ale kɔni ye ni kibaruya lankolon k'o de di k'a sɔrɔ danganiya yɛrɛ t'a kan k'a yira k'a fɔ ko mun ye Mali ye k'anw ye buwara da k'a fɔ ko mun ye alimanw ka pankuru dɔ ko o ti ban mun ye Patrick ba ye mun ye Abdoulaye Diop ka a kumara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye anw ye mun ɲini aliman jamana fɛ anw m'a fɔ ko aliman ka pankuru k'o tɛ pan an ka jamana kɔnɔ dɛ minusima tɔgɔ la nka an ye mun ɲini aliman jamana fɛ an ka jamana a bɛɛ lajɛlen bɛ ta an ka dabiya de la k'a fɔ ko kun bɛ ka kɛ taabolo kɔrɔ min na ko baara ninnu ka kɛ ten ko a ti kɛ ten wa mun ye jamana tɔw bɛ minɛ cogo min na anw bolo wa aliman jamana fana ko a bɛ minɛ anw bolo ten o de kun kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye alimanw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen n'o bɛ minusima o kɔnɔ la o y'a yira k'a fɔ ko nin taabolo min kɔni filɛ nin siga kɔni t'a la ko nin ye kibaruya duman ye wa olu aliman jamana ko ani ba Maliba yɛrɛ an bɛna jɛ k'an bolo ɲɔgɔn ma sira caman o fɛ ne ma fɔ ka taa bila mun ye lakana bunakun kɛnɛ kan ka Patrick ba kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye minusima an ka jamana marabaaw ma dɔwɛrɛ ɲini koyi u tun bɛ taabolo kɔrɔ mun na an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ ba bɛ don maa t'a dɔn ko a donna cogo min na cɛ bɛ don maa t'a dɔn ko a donna cogo min na o kɛwale jugu min n'u kun b'o kɛ an ka jamana kɔnɔ an ma dɔwɛrɛ ɲini u fɛ o baara jugu ko o de ka ban pewu a bɛ taa mun ye Mali marabaaw olu ka dabiya de la o de kun kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye alimanw ko siga t'a la k'u ka défense ministre ne ma ko a ye segin kɔ baara ko o boloda ko mun ye minusima kibaruya duman min kɔni bɛ yen ka lasu u ma u ka rotation mun n'a kun jɔlen don k'a fɔ ko dɔw ka bɔ jamana wɔɔrɔ la ka na dɔw nuna bila o baara mun na an ka jamana marabaaw kun kɛlen bɛ k'u sen ka a da a kan ko baara ninnu ko a bɛ wuli bi tɛnɛn in na kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ Suwade Bamako ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Yusufu Konate Manama ka ɲɛmaa i bonya o b'a la n dɔgɔ Mamadu Sinayoko i k'a dɔn belebele bɛ an lamɛn la a bɛ jɛnɛ nin waati in na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka foli ani tanu k'a lase n yɛrɛ terikɛ n terikɛ min ye i k'a dɔn Nasser Aidara trésor public bi baara kɛ yen Serifukɛ bi fɔ ka waleɲuman dɔn a Nasser kun ye n bila o n teri don nka a kun ye n bila an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ma bɛn jamana fana ko kun birisalen don a ko kun cayara a kun birisa ɲaaminen don nka n'a ta bɛn maa t'i teri bila dɛ a bɛ komi Ben le cerveau ye n bila cogo min ayi dɔgɔnin kɔni taara de o taara de kosɔkɔsɔ dɔɔnin sɔrɔla a ye n bila Mali Nasser an b'i fo kosɛbɛ i Haidara n dɔgɔ an bɛ taa min ye Demba Konde a ka fasiri b'an bolo kɔrɔ Nouvelle Horizon Demba kuma bɛɛ n dɔgɔ mun dun kɛra dɔgɔkun laban in kɔnɔna na bisibasaw ni kunnafoni kundanw a n'a ɲɔgɔnna caman a barika bonyana kosɛbɛ nka min ye i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni bɛ ka kɛ hali bi ko in a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ji ɲɛma jɔlen na mun dun kɛra Sogɛli Kokala Mayiga anw ka premier ministre mun y'a sɔrɔ mun kɛra Sogɛli la Sogɛli nin waati in na a bɛ clinique de la wa Sogɛli Kokala Mayiga dugu min bɛ n'o ye AVC o de don wa Sogɛli bɛ k'i sɛgɛn lafiya bɔ de wa n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun laban in kɔnɔna na kunnafoni i k'a dɔn a carila kumaw cayara kosɛbɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ kunnafoni jɔnjɔn caman bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ sibiri don kalo tile 13 n'o ye utikalo ye san 2022 anw ka premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga i k'a dɔn bana min bɛ yen n'u b'a wele ko accident vasculaire cérébral n'o ye AVC i k'a dɔn k'o ye Sogɛli sɔrɔ Basirikɛ b'a ko a ko a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen a n'a baara kɛɲɔgɔn kɔni bɛ ka o kuma u bɛ k'an nkalontigiya k'a jira k'a fɔ ko maa si kana jɔrɔ Sogɛli i k'a dɔn ko a bɛ sɛgɛn lafiya bɔ la sabu bana min don i k'a dɔn a bɛ sɛgɛn bana a b'o ko fɔ a ko kunnafoni min filɛ nin a bɔra a carila fan bɛɛ lajɛlen fɛ anw ka premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga n dɔgɔ k'i k'a dɔn jumadon ko i k'a dɔn wuladani fɛ yalima jumadon wulaw ka taa se sufɛlaw ma Sogɛli Kokala Mayiga ko a man kɛnɛ ko a banana min ye i k'a dɔn kunnafoni fɔlɔfɔlɔ minnu n'o carila olu bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko AVC ko AVC ye jumɛn de k'i kirin wa ou bien k'i bɔ k'i joli jɔ ten jaki ou bien ka kɛri jɔ de don de o de tɛ wa ka kɛri jɔ wa awɔ o de don o de don o ma ɲi dɛ k'o de y'a sɔrɔ i k'a dɔn min ye kumaw kɔni cayara kosɛbɛ ɲɛ b'a a bana in ma ɲi o ma ɲi dɛ a t'i minɛ i ka wuli i dafalen ka wuli i ti kɛ maa ye ka gɛlɛn dɛ n'ale kɔni y'i minɛ ɲɛma maa yɛrɛ t'a ye kisi ka maa ma Ala k'an kisi o ma Ala k'an kisi o ma dɛ o tɛ dɛ ayi sumaya don sumaya de don cɛkɔrɔba sɛgɛnna o ale bɛ kuma a bɛ kuma ne y'a fɛn fɛn dɔn ko AVC kɔni ya
emina a wuli cogo manya koyi ai be wuli kere kani ho o kere kan ta mane daboli yawa ni sera ka wuli koni non da chaman be c'est tout c'est fini du de abana awo ala kana koyi amina ya rabbi a kuma in ka fo aka famuya du koyi ko ni yare tala yo ide aka nasiki ka aka fo ka famuya di basiri ka ba ko ako kuma na saminya ajirela ka fo ko de shogal soro ako kliniki do be an ga capital kono ko shogal ko awai kado abe o de strategie la minya awai kado ma chaman vana be no e shogal masuro e mawye ulu ko ni kembe ka wuli ka joke maw hakli latige maw hakli sigi ka jira ka fo shogal awai kado minu yo kura foni di ko jugu ngalo do wati jetede abese ko ma shogal soro shogal mado mi awai kado ni wati laba nungo nana aka giringa jo anne aka bulbuli barka ka bun ko sobe ko kuma sa minya ere ka dokotoro mimbe ba furake o de shogal ye ka jaguya ni fina bara ere beka jo aka wati ni dota ka furake le uke awai kado yalsa bi se ka lafiya kuma ko shogal atimme abina koyi fasirike ba ko akwa aka mado be no alai bokumi be ba do oni shogal awai kado bi tabulo minga kari do kalo kleta ani nani san 2022 ale ajira ka fo ko shogal ko kala maiga ko bana min do ko awai kado am do min ko bi ka ya récupérer à 100% ko shogal ko kenera awai kado alhamdulillah ka be senge lafiya bola nga ona tabe ndo mawbe ku shodi shide ko gouvernement nyamai ani ngo nunta dugo na koyo ay numo ay le manu konate nunta dugo na koyo nunta botena karla ka tena so karse afo ningera ta ndonga jase balitew nunta botena na ka karla ka tena so de ni fe munu ye o bana o tsaka dugo de ni ave se isoro ni ma le meni mba ka don o do akun flay abana manyana fasiri ke ba no awai kado demba konti ajira ka fo awai kado min ye shogali ma min do awai kado sambi woro abo sanve shogal ko kala maiga kabi annana wati bela jele ba ye ka fo korofo ni awai kado la goshu ni awai kado takli jugu ajenyo gon banu ajenyo gon koro ko ni be ko de ta awai kado ni ka shogali segere wati bela jele shogali bi barala wati bela jele mawo be girina annofe wati bela jele shogali awai kado be ka akoromatige awai kado a hakli washi obini ka la soro ala ni awai kado mau ka burujali ani nda shido ako na tabe shogali tika do ajombe akunga sikata mina ni mbela jerele ni wati laba nungono min dara shogali ka ama da nyema o maminga no sikata mina awai kado ibabla kuyi wati do bika bigele buru kuma bidon mene ko bi shogali minya awai kado do ko avese nga minya awai kado amasuriya mau uluko ko shogali ko alhamdulillah wani ala sona ma ko atime kambi shogali ko kala maigai nanya ye domi min fana bifo do tewa kuma bi do ke ala ka ni chawo bobe shogal ala ka no yake ala ka ke fari jaga boy ala ka bampew il ko makati mane bani de ma konte ni yaka fasire nouvelle horizon ko sobe ye mu fo korobora kanata a sigaka yanka ni il ko makata she bani il ko ma halashi ala ka nan ala ka no yake ala ka kishi ho nyo de fo ay ko ala aya mew ba korobora ka mew akoni bo mew me kosobe demba konte aka fasiri do nouvelle horizon ko bido boli nyama bonya ajaranye inter de Bamako ne ba ale samaka girna ne sabani ngala to de yorosu akumada de nyama abenata ni mi jugu sara aka chemfiye ni mi ni sara aka chemfiye e bi jugu sara o ka chemfiye munye de yorosu akumada akwame domina kombi munye jamana konona jugu nyama fokata fara munye akokan jugu kan ko ka don ka foko munye anga mali ko abe lumbu lama amunye mali ben ko ate bi abada de ko wa ko mali bina boli ki jo isenga mu yero soye parce que ambe avese min fana nyin galla ubaka o bana jugu min fo bana imai amai de fango fana fo mo nyina voilà parce que même nyem message min soro parce que domba obe yoro bana nun ta on ga fayi on ta nyini ka do era nga fa min do paraître ka abeju hali les cellules du cerveau jamais ma bijali ya klikani donc on fana ka fo quoi voilà mais abijali ya klika kanu bo ko te AVC donc on fana ka fo ka fomia non de spécialiste ou be banako nuna an koni ayan tale don voilà tale don ala kananga ka don ere ami le doni mai c'est pas bon bana mai ay mai bon amana ke chugo ma koni to kishi mama sa ay bana mai ma era ti AVC kishi mama donc anga do okay dans la semaine ou be semaine min bi dawka anga sugele non de yere fana ko watin do kay kumangeno ay na mfosa aye ta kun ye kono farai we kono farai kan ne ta na avc te fangali aye non we on ne la ta do me kono fara la dike ali sineti kuru katama me nun dogu nyona abana
ani nin bɛ ɲɔgɔn fɛ wa ayi bon ça fait e kun mangene mais alhamdulillah nin ci nale ya ay me kala le tani do ɲɔgɔn na ya foma n'o de fie kala le tani do ɲɔgɔn na ala ya foma sa ala se ko kuma mun na mɔgɔ b'o ni nin do ɲɔgɔn na wa e kono kɔni farala ne ngo ala k'an kisi k'an tanga ami ala ka nɔgɔya kɛ ami bi de an bɛ se ka baro kɛ bi de an bɛ se ka yɛlɛ kosɛbɛ n'o tɛ don tɛmɛna baro tan tɛ yen kosɛbɛ yɛlɛ tan tɛ yen o ye tiɲɛ ɲɛnatigɛ yɛrɛ ye nin ye alhamdulilayi bi kosɛbɛ a ka fisa kosɛbɛ ala ka nɔgɔya kɛ ami bisimila an ka taa yɔrɔ so ɲɛma a bɛɛ na taa ni maa mun jɔnna fali gɛlɛnkala la kosɛbɛ t'i ka doni ka sigi a kunna dɛ siga t'a la interdeba ma ko a kumara a ko ka ɲɛsin mun ye jamana kɔnɔ jugu fo ka taa fara mun ye a kɔkan jugu ma k'u k'a dɔn k'a fɔ ko an ka mali ko an bɛ lomulama mun ye jamana in ko a tɛ bɔ ka binɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ jamana kɔnɔna jugu fo ka taa fara mun ye a kɔkan jugu kan ɲɛma u bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ sen kan mun ye attaques bɛ kɛ mun ye mugupɛrɛntɔw bɛ to jukɔrɔ ambisikajuw bɛ da u bɛ taa bin mun ye duguladenw kan ka maa caman ko o ningɛnɛ ko o karaba maaw bololafɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ jaso ka bɔ u bolo wa siga t'a la ɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye a yiralen bɛ k'a fɔ ko mun ye an ka armée montée en puissance k'o ko in kɔni ko o lanɔgɔ ka bɔ anw bolo ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ko o kɔko ye mun ye jamana kɔnɔdenw k'u funteni ka kɛ mun ye transition kan ko nin jamana kɔnɔ jugu den kɔnɔ jugu ninnu fo ka taa fara mun ye a kɔkan jugu kan k'u bɛ ka nin fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de bila sen kan mun ye fatirikɛba ye a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi a dogolen tɛ maa si la maa minnu bɛ k'an ka jamana in mara bi n'a bɛ transition marabaw ko fɔ u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ ni cɛsiri k'u bɛ n'a bɛɛ lajɛlen bila sen kan mun ye terrorisme a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana o kɔnɔ la cogo min na nka o bɛɛ n'a ta bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana kɔnɔden jugu dɔw a ka ja ka taa fara mun ye kɔkan jugu dɔw kan ɲɛma u bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ mun ye transition u bɛ se ka a dangari cogo min na ka mun ye transition ka a dafiri cogo min na nka mun ye fatirikɛba ye a ko k'o sababu kɛ maa ninnu k'u bɛ balo bɔ o de la dɛ i bɛna ye k'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ ko a ka ban jamana kɔnɔna la ni jamana kɔnɔden jugu ninnu a ka ja ka taa fara mun ye kɔkan jugu kan ɲɛma k'u balo o bɔ o de la nka mun ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko kabi lajiburama fanga ale dafirila don min na ni hakili b'a la uti 2020 o kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana ye a tun bɛ mara cogo min kɔnɔna la ko a mara cogo ko a yɛlɛmana dɛ nka maa minnu bɛ k'a fɔ k'u ye san 30 kɛ ka jamana in mara ɲɛma ko jamana in filɛ taabolo min na bi a b'i n'a fɔ u tɛ fɛ ka o taabolo in k'o ye abada o de kama k'u bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan transition in ko a bɛ se ka dafiri cogo min na jamana kɔnɔ jugu a ka ja fo ka taa bila mun ye a kɔkan jugu la nka u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye mali ye ɲɛma ko mali ko an bɛ lomu laban nka mun ye jamana in ko a tɛ bɔ ka bin abada mun ye fatirikɛba ye n'o ye yɔrɔso ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye kabi transition a ta ko filanan mun kɛra doni mun kama mun ye cɛkɔrɔba jan n'o bɛ bandaw ko fɔ ka taa fara mun ye ba mukutari wani kan olu gɛnna ka bɔ fanga a kunna i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye malidenw ko an kɛra an yɛrɛ koyi o sabu kɛ mun ye mali an ka hɔrɔnya an ka danbe ɲɛma an ka tilennenya a b'i n'a fɔ ko o seginna malidenw bolo kɔnɔ bi dɛ fatirikɛba ka fɔlɔ mun ye yɔrɔso ye a ka dɔn k'a fɔ ko mun ye fatirikɛba ye yɔrɔso a ko mun ye malidenw kɔnɔ jugu fo ka taa fara mun ye a kɔkan jugu kan i b'a dɔn k'a fɔ anw ka danbe mun n'o seginna anw ma anw ka hɔrɔnya mun n'o seginna anw ma k'a fɔ ko taabolo bɛna bilen ka n'o furan ka bɔ malidenw tɛgɛ yan ɲɛma k'o ye fɛn ye ko malidenw tunu sigi abada ka a lajɛ ko o hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko hali mun ye pankuru kura minnu na an y'a sɔrɔ ka bɔ irisi jamana la an ka kolonɛli mun bɛ n'o de ye Sultan Sadio Kamara ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye armée montée en puissance ɲɛma k'an bɛ don min na bi ko kɔrɔdimi tɛ ko ɲɛdimi ko o don wa fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ sen kan maa minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ jamana kɔnɔ wa maa minnu fana bɛ k'a fɔ k'u bɛ jamana kɔ kan ni maliden jugu don ni mali in ka ɲɛta n'u ta a fɛ fo ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de sigi sen kan mun ye an ka armée montée en puissance ɲɛma ko o ko in bɛ se ka dafiri cogo min na a ko mun ye an ka jamana fama n'o bɛ kolonɛli Asimi Koyita ko fɔ ale ka yeta a ye mun fɔ malidenw ye k'o ma dogo malidenw si la Asimi Koyita a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan mun ye lakana bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na o sabu kɛ maa mun ma na bama ɲɛ ko dɔn ka tɛnɛ nin bɔ ɲɛma a cili ko o b'i kɔnɔ gɛlɛya mun a bɛ an ka lakanabaaw kan kabi 2012 ɲɛma fo ka n'a bila san 2020 na mun ye Asimi Koyita a y'a bɛɛ lajɛlen o dɔn o de hukumu kɔnɔna la ko a ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan maramafɛnw ka ɲini ka di an ka armée ma mun ye fɛn caman ka ɲini ka di armée ma jagoya kɛlɛ mun ne a taalen ta ka na anw sɛgɛrɛ ta anw bɛ se ka bɔ a dingɛ kɔnɔ cogo min na o sabu kɛ ko jagoya kɛlɛ don o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye malidenw dɔw maa minnu bɛ yen n'o ye maliden jugu ye jamana kɔnɔ fo ka taa bila mun ye a kɔ kan la fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛlen bɛ sen fɛ armée montée en puissance ɲɛma ko o kuma kana fɔ hali sini a bɛ fɔ a kɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ inter de Bamako ale kɔnɔ yɔrɔso ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Bɛyiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ Bubakari Sagara général min ye awɔ i k'a dɔn a nan bɛɛ Sangare Abe a y'a jira k'a fɔ wasolo bɛɛ b'i lamɛla lɔfɛn lɔfɛn a bɛɛ lafɛn min ye yanfɔlakaw an b'u fo Abe ɲuman dɔn i tɛ nin dabila
e nyu dron de famo l'enfer e o ku wuli bale ko ka dogil la nyemi fomia l'enfer e abe da fe wa solo dogil dala be bi ndade l'enfer be la fe de bo ay me wuli bal do de l'enfer ben be ti da aba do le ke enema ala kana tije ko yere koro jumedi e l'enfer be ti da ke adama de ali ne sanke me bolo dugugolo nsanfa do no be jigi bugo jukoro man yo droni o kuma mandi ide na mana na ide no de nete fa de na ndo on fa nete fa ni ki woron me ndo yana nga tasugula Idrissa Maiga koroboro ke akumambe sebe ngono sebe minango amako le repère ndo dadu muni fem anga gerudula anga ndadula tege jigi minumbe ani aweka do ala jugu minumbe minun tisira ala nyaw tetamakia joni be mi mbeka aweka do kamangoro ni kase ku kishi akoni ejete meneke ibai ka fo ni crise min fleni gela min bitalike dumuni fenga abi na fo fendo femini aw nyere ye awekado alla nyini ni ka labbe ni ka shuru faso deunga sabu niye jatemeneke sorobu sumba do be minun tisira alla nye utitta makia gouvernement awekado ale wulika joke wati temene no ye utukolo kle wolom vlay tabali gushi conseil des ministres extraordinaire awekado kera yelsa min bise ka to awekado wulika joni chesuru bike femimbe no ye gele na nye chimbe faso deuma abbe bise ka jigi chugumi basirike ba ya jira ka fo gouvernement yo minta yelma awekado eko ye bolikewa sabu halibi minya awekado tukejigi nundo ube ubane do gouvernement e min fo ko ke wa ubane do awekado bu ban kolkoto tati mena shishiti bo o de bi maw kamana gwa o de ato nyini gali bi keza ta joni kelende beka awekado ni zoro busum bo joni beko protéger jigi nunu wallahi enyama jabana yela tisaka milliard tan nani mboka di maw mako no mayo kula fasirike ba ko ako femi mbe na bi ma toro ni ngo imbela jelena o de ka fo gouvernement ko ni wulika joke ka ko ke ko min yebe abi na fa benente gouvernement yere ma ko be talike gouvernement e décision minunta ako gouvernement abina jojugu de kono koyi sabu yere ma bla jo abino kono nga sirati ko la jo abino kono gurgu ni nyamili jugu jo awekado ubino kono ma minum be no ya awekado fournisseur wi minum bi nani awekado anga dadum ni fewi a chama mbe minya awekado ko papier de ka ajira la ka fo soro boso mbawdo ko kana soro boso mbawte a chama mbe war bugu chera ka duma minya awekado yalso ko sekana espérance que c'est kele awekado atula ka décharge minana ukoni fereke kana noye nga una tabe minya awekado blala mina mingono ndo wo mina kono ko uto do akonga au ubutala ala yere fana be atala sabu minya awekado garsige debe au na ko au garsige kera munye ala madi au mama mimbe na bi hamini malide ala madi au mama mimbe na titiriya sira laje ala madi au mama mimbe awekado na te awekado sira wera laje mali ko minya colonel Ashimi Goita akwa misali chama Ashimi yajira sabu logement sociaux Ashimi ye minge amadu go mashila Ashimi ko conseil spécial dobe o furumuso o fana kera chuko mina fo ka to démissionner Ashimi ye mali de bla 120 ako ka boy loi électorale o min fana kera so bu ye minya awekado gouvernement ni awa CNT ko robo sura nywana Ashimi ye mali ko d'état ni ka bla 120 ako wati be ni ko ka bi jinge Ashimi ba corriger awekado ni mali ko de parce que ba ko ako de stratégie la minya awekado mali gouvernement awulila kijo ako awekado wulika jo mingera ka minye sumai ka di ma minu makuka nanai no ma se kan nanai awekado minu mana be posho tigula ka di ma wera uma ka soroka awekado fereke ulu se kan nanu ye chugumi parce que ba ko akwali no ya soro gouvernement ye décision chama ta hali comité de suivi interministériel ko lu bela jile ta yel sabara obu se ka ke ako awekado service mimbe no be direction générale du commerce ani congrès ko fo ulu fana bu ka bara anuka wulika jola ako nga sigate mina consommateur no ye awi minum basa ndogo minye gouvernement kan mboka bina ka wulika joy na ka kuru ka sari amano fo yala amano fo yenina na fo mayala no fo mayala hoshi halishini prix minum be ubu chugula abatugula halishini prix minum be ubu chugula misaka abatugula prix minum be wulibal do ubu chugula ndo ka boy minya awekado minyere ko gelay sukaro tulu nono ni mfemfem flene na kumbi fere ndo awekado mingumbi fere borola sukaro minya a kilogram oti fere blé butikitibu ya ala de minesa ka fo nu ya sa ni te sukaro mugana sai ka to ni kilo kele le be ki ka monina iba mugana hake mimbi be kilo kele mai bosa ni ya membiti mina kilo ye kemeni bi woro e bi shegi hali bi ma detail di nyama anga yo de fosa ndo mbemi fie ka ko nunu ko lu to sa jega kuma ba jamana bisika ni jega miseni jega kuma ba mbina ni fasire iba fomu ya sa milliard tan nani ndo iba fomu ya sa
ako fournisseur dɔw be hala mi don mena ko bi min ya away kado nyingal de be ke joni de be ko protéger sabu nunu be ka bara min gani gouvernement away kado akangi jo a joro la gouvernement bi se ka je milliard tani nani ko chugodi ka di ma do ma aw ko mena ko bisi basa fa min ganga do jamana kono de nga away kado awajigina de kono fa min ganga do aw nga namina de kono aw ma kelengele ma dama dama aw ko mena ko ke hebu tati mene sisi bo ako sigate min na gouvernement ka kuma chama ni away kado fugariya indabla ko kungulo de kanga bi minelu de kanga ke wa oyere da mate koy commerçant do yere be away kado halin no ya suru kanga ta kaso la di ulu ni kaso de kaka sabu ni yesu ni de ni yebingani de ni nya away kado ngasirati jamana kono deuna ni yo de batirike ba ko an bi munumunu na an beka away kado murumme away kado basukana ndoko fe wala te koy ni ngo bela jele abita kadda maminga consommateur no anda dum ni an minu be sanuke wallahi an ga toro an ga lajaba an ga lagushi a bela jele fɛn bi ka kɛ an kana taa bi maa wɛrɛ kan dɛ gouvernement ale do ayi kana taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ dɛ ale do gouvernement a tɛ wuli gouvernement do biu do sabu gouvernement de bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka marché di sɔrɔ busonba dɔw ma minnu n'a manga ka wuli ka jɔ kɛ expérience yɛrɛ tɛ minnu na k'a ta ka d'u ma dɔ wɛrɛ tɛ koyi népotisme ni away ka dɔ clientélisme karisa ye n ka maa ye karisa ye n ka maa ye n kan k'a di nin ma o dama dama faralen ɲɔgɔn kan hali sini nin gouvernement in bɛ k'o baara de kɛ parce que kaba ko a ko nin waleya jugu min filɛ nin anw bi kɛlɛ la Malikura ko la Malikura ka se ka ɲɛtaa sɔrɔ ninnu de ka dabila hali sini nin de bɛ sina a ko nin baara ninnu daminɛna Amadu Tumani Ture ka waati a waati Amadu ko maa si la ka na se Ibrahim Boubacar Keita ka waati ma haka ja min ye IBK yɛrɛ denkɛni min bɛ yen n'o ye Karimu Keita ye Karimu kun bɛ marché de ta k'a bila kamankɔrɔ ni yɛlɛcogo y'a diya a bɛ marché d'i ma ni taamacogo y'a diya a bɛ marché d'i ma n dɔgɔ n'i kulela Mangaladen IBK Mande Masa Aɲuande Karimu marché bɛ d'i ma marché bi d'i ma n'a fɔra ko kɛlɛw kɛra olu jugujuguyaw de ka dabila o kɛwalew de ka dabila hali sini o taabolow de bɛ sen na n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'o ye fɛn ye fɛn min n'a ti mɛnɛ Idrissa Maïga le repère a y'a jira k'a fɔ min ye away k'a dɔn nin ko in ye fɛn ye fɛn min n'a bi maa dabali ban n'a bi maa tɔɔrɔ ministre de l'économie ani away k'a dɔn a jɛɲɔgɔn min bɛ commerce kunna u welelen don haka ja min ye away k'a dɔn anw ka maa minnu bɛ yen n'o bɛ conseil national de transition n'o b'u kofɔ u ye o ye loi électoral n'i y'a mɛn loi électoral kɔnɔbara de ka girin ɲɛmaa y'o f'u ɲɛna n'i y'a mɛn constitution kɔnɔbara de ka girin nin ko bɛ sen na anw tɔɔrɔlen don an lajabalen don an dɛsɛ bɛ ka dumuni sɔrɔ CNT mɔgɔw sigilen don ni ministres bɛ yen u ma se k'u interpeller an y'o f'u ɲɛna ko jamana bɛ se ka san 20 kɛ kɛlɛ la ɲɛmaa jamana foyi tɛ min bɛ se ka kalo 2 kɛ kɔngɔ la a ka gɛlɛn o tɛ yen a ka gɛlɛn o tuma CNT ko mun de kelen na u bɛ k'u bali u ka nin ministre ninnu fana wele ka t'u ɲininka taabolo min filɛ nin ye u bɛ ka nin kɛ bin na Patrick Kabako a ko in yɛrɛ dimi yɔrɔ ye min magasin dɔw bɛ yen bi siga tɛ min n'a dɔnnen don da dumunifɛnw b'olu kɔnɔ sukaro nɔnɔ malo a bɛɛ kɔnɔ k'a fa dewu wa gouvernement b'a kalama bɛɛ y'a ye mun dun kɛlen na o magasin tigiw ti wele sabu u kɛn bɛ k'a stocker de n'a da gɛlɛyara ka se niveau dɔ la tuma min ka sɔrɔ ka wuli a nɔfɛ mun dun kɛlen na o magasin tigiw fana tɛ wele o de y'a to Fasiri Keba ko a ko jɔnni bɛ ka ninnu protéger pourquoi les propriétaires de dix magasins ne sont pas inquiétés tango man kɔni tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan o y'aw ti kɛ abada le commun des Maliens parce que ces individus ont l'air complices au sommet de l'État. Il est temps de les démasquer. Malien de Famba, Aminou be na ben consommateur ñini an goni hakila ka fo ni commerçant minnu fleni ou protéger baw olu be sanfedi au sommet de l'État. Ay wuli bali o wati do kuma sera u ka tumi cɛ ka fɔ faso denw ye Fasiri filɛ Idrissa Maïga ale ka Fasiri do le repère u ka bido bɔli bonya bala non de siga tɛ min na Hashimi n'a ka gouvernement n'u ma wuli nin da dumunifɛn ko in bɛ ɲini k'a kɛ lagosi ye ni tɔgɔ tiɲɛ ye dɛ an m'a fɔ yan k'an bɛ Maliko de la Malikura ko de fɔra o min fɔra kɔrɔlen minnu bɛ hali sini c'est la même chose o kelen de bɛ yen o bi kɛlɛ di anti jɛn'o ye a y'o kuma banna pewu mun de bɛ o juste monopole u ti wuli ninnu nɔfɛ monopole tun b'a maakɔrɔ minnu bolo hali bi a b'olu de bolo o ti ɲɛ o c'est compliqué a ti ɲɛ ala k'an ni sababa bɛn jamana in kɔnɔ i bɛ kɛ transitaire i bɛ tila k'a kɛ commerçant i bɛ tila k'a feerebaga ye o fana ye jɔn ye e bɛ k'ale fonctionnaire ye fonctionnaire e de y'o transitaire ye e de ye commerçant ye e de ye feereba ye c'est à dire n t'a dɔn a bɛ fɔ cogo min c'est compliqué hali bi o de baara in bɛ sen na bon n'olu ma dabila hakɛ dɔw bɛ yen n'o ma bɔ jamana in kɔnɔ an bɛ min nɔfɛ an t'o sɔrɔ koyi a fɔ Hashimi ye Malikura ko ye hakɛ b'a la dɛ fasodenw hakɛ min bɛ yen 14 milliards o ka di sa mais a don yɔrɔ kɔni ka ye hali n'a ma ca a don yɔrɔ ka ye
Atrayɔrɔ min na ka ye. Mais ko bɛ an y'a fɔ k'a fɔ i kɛra ni Russie kɛlɛ. C'est vrai o b'anw kan mais an b'an yɛrɛ kan de o. An b'an yɛrɛ kan ni. I bɛ se ka dumuni stocker cogo di Congo bɛ Maliyɛnw na. Toi e b'a stocker. Ka bila yen. Tatimɛnɛ si ti bɔ. Marché bi di maa min n'a mankan a t'a ɲɛ dɔn. O bɛ ɲɛ wa? Ɲɛma an ka taa sugu kɔnɔ. Wa i b'olu de kɔlɔsi b'u bolo. Subhanalayi safurulayi lakubaru. Karisa ye waritigi ye. A ye dɛbɛnw san ka di misiri ma. Karisa ye waritigi ye. A ye tisalenw san ka na misiri kɔnɔ. Awɔ. Walayi olu de y'a misiri jɔlaba ninnu ye dɛ. A n'a misiri aranfɔlɔ ma o. Olu de bɛ misiri kuranw sara. E ni ne min tɛmɛtɔ bi dɔrɔmɛ 2 di garibukɛ ma an kawuso ye. Walayi an ka kusa n'u ye. An ta bi di Ala ma i yɛrɛ mais ne ye dɔrɔmɛ 2 di jɔlen i b'a ye a dira Ala ma. Automatique. Mali aradaru Bala yɛrɛ ka aradaru bi sin k'a ye ten. Ayi ko a sera Ala ma. A sera Ala ma. Wallahi ta nu se man di Ala ma koyi. A tɛ tɛmɛ yen fan fɛ. Mali kɛra an ka foli bi ye. Pourquoi le gouvernement n'ouvre pas des magasins pour vendre certains produits comme le sucre, le riz à la population. O fana ye tiɲɛ o. Tora ka magasin dayɛlɛ ka sukaro ni malo fɛn min bɛ yen sukaro malo nɔnɔmugu ani tulu sukaro malo nɔnɔmugu tulu u ko magasin dayɛlɛ. N'u ye magasin kelen dayɛlɛ Bugasumugu la Gawusu bɛ bɔ fo Titibugu la ka na sa o passé n'o ye sanson o ti bɛrɛ o. Ayi o ti bɛrɛ. E tɛ bɔ Mɔrɔbugu la ka na sa. A ba nɔgɔman na. I bɛna sa. Kosɛbɛ. Mais ka monopole di maaw ma ten comme ça. Ala ka ni sababa bɛɛ. Gawusu an bɛ taa sugu la. Radio ye Nura FM ye. Nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 76 33 43 03 an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kunnafoni. Ayiwa baasi tɛ o kumana sa an bɛ foli tanu lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma ani lamɛn yɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen. O bɛ kɛ. Ka bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen ma k'u ni cɛsiri. Tiɲɛ. I k'a dɔn k'u bisimila. Nura FM ale kumasoba in kɔnɔna na. A bɛ kɛ ten. Bakari Tarawele Bete. An bɛ foli lase i k'a dɔn min ye Elhaji Seguba Samake. Pré auto. Dankɔrɔba in i k'a dɔn a b'a lamɛn waati bɛɛ. An b'a fo ka waleɲuman dɔn. O bɛ kɛ. Ka foli tanu k'a lase i k'a dɔn Waramasa ma. Donso émission i k'a dɔn anw fɛ yan. Waramasa. O karamɔgɔ ba ale b'o la ɲɛnama an bɛ i k'a dɔn foli lase belebele in ma n'o bɛ Amidu So kofɔ tile kelen mori Amidu So min kalikan ye ni Ala sɔnna a ma ko i k'a dɔn anw bɛ lafiya Nura FM na ko maliyɛndenw bɛ lafiya ni Ala ka jɛ ye sabu min b'a bolo i k'a dɔn k'a min sin fɛ k'a salon kɔmɔ fɛ Amidu So an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a so ka Mohamed Lalabi k'a fo nin waati in na Kɔnɔwari jamana kan a tulo b'an na k'an to la ka i k'a dɔn n yɛrɛ ka cɛkɔrɔba n'o ye Madu Ture sanfɛ Sirakaw ka belebele sanfɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn nɔgɔ min ye an ba kan dara a bɛ Sikaso a b'an lamɛn Isa Kulubali bɛ Faransi nin bɛɛ ye kanubaw ye minnu tulo b'an na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Sakɔ Oldinga siga t'a la i k'a lɔn de n k'a lɔn kɛ n kɔrɔkɛ don dɛ kɔrɔkɛ don o kumana e kelen ne kɔrɔkɛ don wa ne kelen kɔrɔkɛ don awɔ hali sini kana kɛ ten dɛ Sakɔ Oldinga n kɔrɔkɛ don e tɛ kɔrɔkɛ ɲini i sukɔrɔni ni Bangoni Daɲinɛbugu cɛ yan a ko a tɔgɔra sigida ko ye wa awɔ n kɔrɔkɛ don hali sini Misiraka don ayiwa e ko cogo di Sakɔ Oldinga Mohamed Sakɔ an b'a fo ka député fo ka Sakɔ Oldinga baarakɛla bɛɛ fo ale de kalikan ye ko ni Ala sɔnna a ma denmisɛnw bɛ se ka lafiya cogo min musojɛkuluw bɛ se ka lafiya cogo min ale de ka wulikajɔ bɛ o sira fɛ Binu Keyita an ka foli tanu ye o bɛ ka ɲɛsin Binu fana ma Nura FM sanfɛ n dɔgɔ i bɛ a fasiri kurukuru de sabu waati kɔni a taara waati taara Jarasɔn yɛrɛ bi yan waati taara an ka taa ɲɛma indépendant kana bila ne bɛ n bolo don bɔ ni a ye Dawuda Sangare a kumara ko sɛgɛ ka sɛden ta o ye laada ye k'i sigi sɛkulukulu kan k'a dun o ye jɔnmaya da ye ko bara de fer tɛ mun na ale kɔfɔra a bɛ syndicat jɛkulu belebele mun n'o bɛ baarakɛlaw lafasa ani gouvernement ko nin waati na ko juru kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayalen don u ni ɲɔgɔn cɛla la o de hukumu kɔnɔna la ni hakili b'a la ko mun ye uti kalo tile 3 mun ye INTM ɲɛmaaba n'o de ye Yakuba Katile a ye bataki dɔ ci bataki mun ni ka taa di minisiri mun n'o ka baara ɲɛsinnen don forobacɛw ɲɛnabɔli o kan bataki mun n'ale laɲini dɔw kɛ laɲini mun n'a bɛ tali kɛ mun ye sanayɛrɛ kalansow la olu ka lakɔli mɛtiri 11 mun n'olu bɛ kan ka ta ka taa fonction publique kɔnɔna la Yakuba Katile y'a jira k'a fɔ ko nin ye baara ye ko baara mun ni ani sariya ko tɛ taa ɲɔgɔn fɛ o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana gouvernement a ka mun ye minisiri muso min yɛrɛ bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don nin cakɛyɔrɔ ma ɲɛma n'o de ye madame Jawara Awa Paul Jalo a bɔra ka Yakuba Katile k'a jaabi dɛ a yira k'a fɔ ko mun ye Yakuba Katile n'o bɛ
CNTM ɲɛma ba ko fɔ ɲɛma ko a ka laɲini ninnu caman bɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye a ɲaaminen don politique siraw de fɛ wa ye fɛn ye ko jamana gouvernement tɛna don la bi ko jamana gouvernement ko a tɛna don o la sini ko politique ma don wa ko politique ko caman ɲaaminen don a kɔnɔ politique ko mun ye fatirikɛ ba ye n'o ye Dawuda Sangare a y'a yira k'a fɔ ko ministre Sombe n'o ka baara ɲɛsinnen don fonction publique ma n'o de madame Jawara Awa Paul Diallo a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Yakuba Katile kɔni bɔlen filɛ ka laɲini mun kɛ nin ye a ka dɔn k'a fɔ ko nin laɲini k'a tɛ se ka kɛ cogo si la o sabu ka lakɔli maître minnu filɛ nin ye k'u ni gouvernement de sigira u bɛnna a kan wa i bɛna ye k'a fɔ k'u tɛmɛna kiiri bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ko mun ye nin laɲini ko o bɛ se ka sɛngu cogo min na ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gouvernement ko ani ni lakɔli maître ninnu k'u ye kɔmɔkan mun kan ko jɛgɛ kɔni ko a bɛ tila o ka jagoya k'o de hukumu kɔnɔna la ko Yakuba Katile k'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement ko a ka segin a kɔ wa k'a fɔ ko nin arrêté ninnu ko gouvernement ka segin a kɔ ɲɛma ko ye fɛn ko a tɛna kɛ bi wa ko a tɛna kɛ sini wa ko Yakuba Katile a ka nin laɲini ninnu caman bɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye politique ko de ɲaaminen b'a la wa mun ye jamana gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye ale ka cakɛda yɔrɔ n'o bɛ ministre Somu n'o ka baara ɲɛsinnen don fonction publique ma k'olu tɛ politique baara la wa olu bɛ mun ye jamana baara la kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔ Dawuda Sangare ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la nɔgɔ Jibril b'a lamɛn an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Yakuba ka politique ko kuma in a mɛnna awɔ i k'a dɔn maaw da b'a la o kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn Yakuba Katile u ka sabali min ye jamana bɛ se ka lafiya cogo min u kana ni biribasa foyi ye biribasa kuma faamu a banna min ye awɔ i k'a dɔn Semana Sidi Traoré bɛ fo nɔgɔ min ye kunnafoni ye Demba Conte ale ka fasiri bɛ an bolo kɔrɔ min ye Nouvelle Horizon Demba kuma bɛɛ nɔgɔ min ye anw ka armée i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsi dɔw u ye Ala minɛ ka anw ka kan dɔ k'o filmer k'a jira k'a fɔ awɔ i k'a dɔn olu bɛ taabolo min na awɔ i k'a dɔn ka lagosi ta ni ka ɲɛsin armée ani jamana yɛrɛ ma a ko vidéo dɔ vidéo in sɛbɛkɔrɔ carila awɔ i k'a dɔn Mali fan 14 bɛɛ fɛ a ka ja diɲɛ yɔrɔ caman dɔgɔkun tɛmɛnen anw ka militaire dɔ n'o ye sɔrɔsi dɔw ye olu ka condition de travail n'o y'u ka baara kɛcogo ye i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka o filmer k'o bila ka taa nin ye fɛn ye fɛn min n'a kɛra sababu ye tɛgɛ daru yɛrɛ kan k'u minɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ ko min ye ninnu ye u ka kumakanw kɔnɔna na ko dɔnkili bɛ ka da fan bɛɛ fɛ ko armée monte en puissance ko waati kelen na k'olu bɛ yɔrɔ min na bi awɔ i ka dɔn k'olu bɛ condition min na min ye kɛnɛ kan ko condition do condition min n'a dogolen tɛ ko bɛɛ k'a lajɛ anw ka kan min bɛ awɔ i ka dɔn san tɛmɛnen kɔ kan in bɛ cogo min na ko bɛɛ k'o lajɛ sɔrɔsi ninnu tun bɛ ka awɔ i ka dɔn kumakan in de fɔ u bɛ k'a filmer ni k'a bila awɔ i ka dɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ a k'o de siratigɛ la Masina kan don awɔ i ka dɔn min n'a bɛ Segu fanfɛla la a ko nin ka ɲi logement yɛrɛ awɔ i k'a dɔn tɛ yen nka fasiri y'a fɔ cogo min dɛ nka sɔrɔsiw kɔni bɛ awɔ i k'a dɔn taabolo min na o dɔnnen don o tuma san ma na cogo min u bɛ lahaliya min na o fana dɔnnen don san ba mana na awɔ i k'a dɔn a ko bɛ gɛlɛya cogo min o fana dɔnnen don a ko de kan awɔ i k'a dɔn o de yirala sɔrɔsi ninnu dɔw fɛ ka awɔ i k'a dɔn lagosi ni fɛn dɔw ta ni k'o tugu a nɔfɛ a ko de waati kelen in kɔnɔna na anw ka dirigeants n'o ye sɔrɔsi ɲɛmaaw ye olu y'a jira k'a fɔ sɔrɔsiw ye kalan min kɛ a n'u degera min na ani ninnu filɛ ka waleya min kɛ a cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ani baji o de siratigɛ la ko ninnu awɔ i k'a dɔn u ye sariya sɔsɔ sɔrɔsiya gundo ani sɔrɔsiya sɛgɛrɛw ye min u y'o sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ o kuma tɛgɛ daru ka nin waati na ni ka taa n'u ye gendarmerie min bɛ yen n'a bɛ Segu min ye awɔ i k'a dɔn u bɛɛ lajɛlen u la mɛra jumadon kalo tile 12 tɛmɛnen min y'u bila nin na awɔ i k'a dɔn sabu nin kɛwale min filɛ a b'i n'a fɔ i bɔr'i bakɔ la ni ka suuru duguma Fatirikɛba ko a ko nin ko min filɛ ɲininkali min taara k'u sɛgɛrɛ ɲininkali ninnu kɔni kɛra cogo min na awɔ i k'a dɔn o dɔnnen don nka kunnafoni di siraw fɛ a jirala k'a fɔ gendarmerie maaw ka ɲininkaliw tɛmɛnen kɔ nɔgɔ ninnu minnu filɛ nin ye awɔ i k'a dɔn a ka ca Ala fɛ sɔrɔsiya yɛrɛ ka fini b'u kan na k'u gɛn k'u sen bɔ a la awɔ i k'a dɔn ni ɲangini min fana ka kan k'o ta ka ɲɛsin u ma i k'a dɔn o de ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ k'u bɛlɛ Nouvelle Horizon nin y'a ka fasiri ye n'i y'a ye formation bɛ k'i kun i bɛ kalo joli joli kɛ ani san joli joli i b'o de kɛ formation na dɔgɔ n'i y'a ye o bɛɛ bɛ kɛ o bɛɛ kɔrɔ de y'a ye fɛn dɔw bɛ yen e kan ka dege o la o ye jagoya ye ne m'o faamuya a kuma ka ca sa dɛ i ka sɔrɔsiya na k'i bolo ko wɛrɛ ye n'o tɛ jamana bɛ taabolo min na kɔni an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ami awɔ siga t'a la ɲɛma mun ye Jɛnɛba Jalo a fana sɔgɔlen na an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ ko ne ko a Jalo k'a fɔ a ɲɛna ko a Jalo Mamadu Kulubali an b'a fana fo bɛɛ waati kɔni bɛ ka se nka min ye awɔ i k'a dɔn yan'an ka taa n bɛ nin ta teliya la k'a kɛ k'a kuncɛ min ye awɔ i k'a dɔn sɛbɛnden min bɛ yen n'an k'a ma ko la sentinelle ale tuma bɛɛ an bɛ taa
farikolo ɲɛnajɛ an bɛ taa awayika dɔ o fan fɛ farikolo ɲɛnajɛ fan fɛ min ye assemblée générale belebele a kɛra awayika dɔ stade malien de Bamako Blangaye a kɛra o tɔgɔ la kuma bɛ donni minɛ ko bi stade malien de Bamako min ye awayika dɔ Mahamadu Samake Sam Jama n yɛrɛ tuama ale taara ka bila awayika dɔ comité de transition ale taara ka bila o ɲɛmaya la Sam Jama o ye awayika dɔ stade malien Assimi Goïta ye Assimi Goïta bɛ na awayika dɔ Sogɛli Kokala Mayiga a bɛ n'o ɲini o min ye baara ye o bɛ sɔrɔ ka kɛ stade malien de Bamako kunna ko kibaruya in binna kunu kari don kilo 14 san 2022 assemblée générale ba min n'o kɛra awayika dɔ comité de sage maaw u wele da kɛ ka ɲɛsin maa minnu ma comité de sage o ye stade cour suprême olu ye o de ko ye n'u y'a bila yɔrɔ min a bɛ o kumana sa olu ye wele da kɛ wele da in awayika dɔ a jaabira a ko min ye awayika dɔ laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Cheikh Jalo ale labilala awayika dɔ jagoya don maa wɛrɛ ka ɲini min bɛ bila a nɔ la maa min bɛ n'a ye club in ta 2000 ka na se 2010 la Samu Jama kubu di Mali tɛ kubu di Mali ye super kubu tɛ super kubu ye min ye championnat tɛ championnat ye Samu Jama y'a bɛɛ salo k'a bɛɛ bila stade jiginɛ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen anw bɛ kɛlɛ ni panga purti ni wulikajɔ la min nɔfɛ n'o bɛ tali kɛ min ye awayika dɔ kubu kafu Samu Jama nɛgɛba in a y'o ta awayika dɔ ni k'o bila stade malien awayika dɔ a jiginɛ kɔnɔ Samu Jama ko a bɛ taa lafiya nka stade ye tɔ min ye dusukun tɔ don stade ye tɔ min a bila man di ni hali sɛgɛnna ka hali fo n'o y'a sɔrɔ i bɛ sa dingɛ na dɛ n'o tɛ i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ni stade malien de Bamako n'u mago jɔr'i la n dɔgɔw bɛ t'i nɔfɛ o tuma Samu Jama u taara nɔfɛ ko min bɛ senna maa min bɛ yen n'o bɛ se ka ko in ɲɛnabɔ o ye Samu Jama ye o tuma Samu Jama a ma baasi don a la koyi Samu Jama nana o tuma nin waati in na assemblée kɔni y'a jira k'a fɔ stade malien de Bamako ɲɛma kelen min b'a la Samu Jama ye supporters joueurs dirigeants hali stade sɛw ɲɛma ye Samu Jama o tuma a fana bɛna a ka gouvernement de sigi yanni gouvernement ka sigi a b'a ka Sogɛli ɲini fɔlɔ n'a y'o sɔrɔ o tuma a n'a ka Sogɛli bɛ jɛ ka gouvernement sigi o tuma stade malien de Bamako bɛɛ bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Blangaye Samu Jama a ye maa min nɔrɔ bila o ye Cheikh Jalo ye ma ɲɛna non ɲɛma baara ɲɛna les sages donner à César ce qui appartient à César Jɔnkɔrɔ Samabali a bɛ fɔ tan général Jobu nin bɛɛ bɛ fɔ k'a bɛɛ waleɲuman dɔn Nura FM u jɔ jɔyɔrɔ la le vieux tabouret i bɛ n ka foli f'a ye kosɛbɛ voilà siga t'a la Gawusu kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔ banna koyi a banna pewu an tɛ bi ta in kuru k'a da yan n dɔgɔ min ye arajo baara waati de ye waati ye koyi nka don bɛɛ tɛ n gɛlɛn ni sɔrɔ a ka wo da la o ye tiɲɛ n'i y'a programme na ale ye ɲɛmaa ye directeur de programme ye kosɛbɛ nka a ye don bɛɛ tɛ gɛlɛn sɔrɔ a ka wo da la ala k'a ni sababa bɛn waati kɔni nani jɔ an bɛ foli ani tanuni an b'a lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma ala mɛ jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo min ye awayika dɔ arajo ye Nura FM ye awɔ maa dun bɛ ka stadisi dɛ kosɛbɛ a ye Blanchot Blangaye siga t'o la kosɛbɛ ni ala sɔnna sini an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan o bɛ kɛ ka foli lase Yakuba Gindo ma ka foli lase Yusuf Sisoko ma Jibril awayika dɔ ko ne ko k'a Jabate ka foli lase min ye awayika dɔ Ami Mariko ma ka foli tanu lase Fatim Kulubali ma Ina Arama ɲɛ bɛ Awa Kaba bɛ yen ani fɛn fana bɛ yen Mayidu Mayidu don Mayi bɛ yen an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn denbayalen don kosɛbɛ baro ni mɔgɔw don anw bɛ wuli sisan olu bɛ labɛnw sabati u bɛna baro k'u ka baro ni k'a ka di dɛ ka di dɛ Gawusu tɔgɔ ye jumɛn ye baro na Gawusu wa tiɲɛ yɛrɛ la n t'a tɔgɔ dɔn ni ala cɛ i b'a dɔn nin ye juguya kɛnɛ kan da ye dɛ n tɛ fɛn mun dɔn n t'a dɔn sa e yɛrɛ tɔgɔ ne ta d'accord sini bɛ nin bɛɛ lisi ɲini ni ala cɛ a bɛ ɲɛɲini ka na ɲɛɲini a bɛ ɲɛɲini baasi tɛ nɛgɛw bɛ Gawusu Keyita bolo min ye awayika dɔ Awa Fane ale bɛ Facebook kɔfɛ ani Burama Traoré jo bɛrɛ awayika dɔ célibataire ka ɲɛmaaba o kumana sa min ye fan dɔ ye Jarason Jara ale tun bɛ yan baraminɛ kalanden don ni ala sɔnna sini an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni di kɛnɛ kan ka e yɛrɛ fo Boubacar Traoré BT ne ye Mayimunatu den ye ka Madu Mayiga Nura FM 94 ani naani tomi murumuru 5 76 33 43 03 o ye nɛgɛjuru sira ye a kɛtɔ bɛ nin kan sallallahu alaihi wa sallam